n'an taara Zanpiyɛri ninnu ka yɔrɔ la bi tɛmɛnen kɔfɛ an kana sɔn ka ji sugu bɛɛ min ye n'u ye dara an kana min ne tɛ taa tuguni Amadi ayi an bɛ taa dɛ sini fana ayi sini an bɛ taa Batima tɛ mɔn na sisan Batima ye tɛ mun sigi hali n'a y'o min an bɛ se ka taa parce que festival de misi surun b'u ka yɔrɔ la ko festival de misi surun b'u ka ni su kɔrɔ n'an y'o sɔrɔ k'o min sisan an yi bɛ Batima ka tɛ min dɔrɔn an bɛ taa i b'a dɔn misi surun kɔnɔ furuba n'an sera k'o min a kan sisan o yɛrɛ de bɛ fɔ an k'an sigi dɔrɔn an k'an sigi ayi i sigi sa wula bolo bɛ yen nɔ Amadi tɛ sabali madame bɛ sigilen kun tɛ yan madame de kun sigilen kun madame nɔgɔlen tɛ ɲuman sigilen bɛ yan nɔ Amadi fɛn ka furakɛ bɛ lɛ sogo fɛn kuma ye tiɲɛ ye ayi wala ne tɛ misi surun kana furuba o tɛ lɛ o tɛ lɛ o tɛ lɛ o tɛ lɛ wallahi ne de Amadi nin y'a ko banna Amadi kalanden Zanpiyɛri m'a fɔ ne ɲɛna ko n'i y'olu ka kangaliba min k'a bɛ i muso kɛ i buramuso ye dɛ an k'o yɔrɔnin fɔ an ye dɛ ne yɛrɛ ma faamu Amadi ne nin ko bannen de sa Amadi ne den se ka di lɛ dunna ma sa ne y'o ko bannen de ale gulamina san an bɛ taa so san ne y'o ko bannen ayi mam i jɔ sa si la a tɛ se ka kɛ Zanpiyɛri kɔ sa ne Zanpiyɛri mana nin ɲɛfɔ ye an tɛ se ka foyi de ɲɛfɔ nin Amadi Batima nangi kalan mina muso yɛrɛ kan ka sigi a cɛ kɔrɔ a cɛ de kan ka to k'a kalan ne bɛ susu de la ne bɛ ka muda de la ne bɛ muda de la n bɛ tobili la i yɛrɛ b'a kalan ka sa ayi tobili mina walanda mun k'i kunna walanda in ka gɛlɛn ma kosɛbɛ yɛrɛ di walanda ye mun awɔ Ala de ko an cɛw ma a ko yaa aw cɛw a ko ne y'aw da diɲɛ kɔnɔ ka musow fɛnsɛn aw ye n'a se b'aw ye aw b'a ta kelen kelen fila saba ani naani a ko wali muso ma sɔn ne ye walanda sugu ye i tɛ walanda in bila yan i t'a bila yan nɔ Batima an bɛ k'a daminɛ kunun ta yɛrɛ walanda bɛ se ka kɛ ko Ala ko muso t'a duuru a tɛmɛ walanda in na a tɛmɛ la sa Ala de ko ya aw musow Ala cɛ ne y'aw da kunu ye ni walanda kelen kuna sini walanda kelen bitu an bɛ an si k'o la walanda bɛ se ka kɛ ko muso fila muso sabanan furu Ala de ko ya aw musow ne y'aw da ka aw sɔn muɲu ni sabali la k'aw kɛ fɛn cɛ ɲumanin ye Ala ka nɛɛma bɛ aw musow kan koyi wa cɛw yɛrɛ a y'aw musow bonya furu la o de ka ɲi Batima waati y'an tan tɛgɛ ma waati y'an tan a bɛ kɛ ten yɛrɛ an bɛ bita bila yan waati y'an tan awɔ an ka bita bila yan waati y'an tan tɛgɛ ma an ka wura yɛrɛ d'a ma i bɛna sɔrɔ san fila la i kɔni n bɛna ji tuma ba de kɛ daga la k'a bila